Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye alamsa ye Desembre kalo kile 28 san 2027 aw bisimilay mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ ministre olu yɛrɛ kɔni ka ladala ɲɔgɔn ye ko o yɛrɛ kɔni kɛ kunu arabadon Desembre kalo kile 27 kɔnɔna san 2027 la kuluba palais kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sali min bɛ nɔ ni ale bɛ wele ko banque u y'a k'o kɔnɔna ka yamaruya ko o yɛrɛ kɔni ta k'o di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko colonel Asimi Goita u y'a ta k'a di ale ma ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ la u y'u datu kuma caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni barakura nataw ye u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni aviation civile ni o yɛrɛ kɔni ko o baaraw ko o yɛrɛ kɔni bɛna boloda nin wagati damadɔ in na. A bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ a yirala k'a fɔ Imamu Mamudu Diko ko ale yɛrɛ kɔni kun taala yaala la ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Arabi Saoudite ko ale yɛrɛ kɔni tɛmɛna Algérie o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka kuma ɲɔgɔn dɔ olu yɛrɛ kɔni kɛ ni Mali o yɛrɛ kɔni kun kan ko ye ni a kun yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kun ma bɛn an ka fanga tigilamɔgɔw ma ni a tun yirala k'a fɔ ko o kuma ɲɔgɔnya ni o yɛrɛ kɔni yamaruya ni o kuma bɔ an ka fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛlen ko o kɛla sababu ye k'a to ko maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko fɛn min ye Mamudu Diko ye ko ka to ka ale dɔgɔya fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ kangalimada kɛ ka ɲɛsin bɔlɔlɔ kan mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma min kɛ ko u ka kuma in ko u yɛrɛ kɔni jɔ pewu ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka kangalimada kɛ ko nka ko n'u yɛrɛ kɔni maa o maa sɔrɔ ko ka kuma Mamudu Diko ale yɛrɛ kɔni ka ko kunkan ko la ko u bɛ ɲangini da olu ma olu kan. Musa Mara ni ale yɛrɛ kɔni kun ye premier ministre Ibrahim Boubacar Keita ale ka tile la Ala ka hinɛ la ni ale tun ye Mali président kɔrɔ ye a yirala k'a fɔ Musa Mara ale ka jɛkulu min bɛ yen nɔ min bɛ wele ko yɛlɛma ko olu yɛrɛ kɔni ye yamaruya di ka Musa Mara ka ale yɛrɛ kɔni suganti walasa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata nata min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka maaw suganti ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye ko jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye ko wagati o yɛrɛ kɔni ma fɔ o la fɔlɔ. Bakan mara ko o yɛrɛ kɔni kunkan ko la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen n'o ma olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ san o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni kɛla tiɲɛniba ye ko olu yɛrɛ kɔni ye kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ an ka ba Maliba o kɔnɔna na ko u yɛrɛ ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa fɔ miliyari 77 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. Bamako Sudan ɲare ale yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yirimajɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw olu b'a la ka wuli ka jɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa 12 ɲɔgɔn ko u yɛrɛ kɔni sigalen no olu la min yɛrɛ kɔni bɛ olu ka bolo kan ko ni maa 12 ninnu yɛrɛ kɔni na ko denmisɛnnin kelen ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla u yɛrɛ la ko ni maa 12 ninnu ko olu yɛrɛ kɔni ko u ka baaraw ko olu bɛnnen no binganni walew ma ko ni san yɛlɛma in na
ko ni matani fila ninnu ko u sigalen no olu la kosɛbɛ ko ka sabu kɛ ko maramafɛn cɛjugu dɔw o yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu bolo fɛn min ye pistolet artisanal ni o ye marifa ye marifa min ni o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ bolola dilanna olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ a yirala k'a fɔ marifa ninnu yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ maramafɛn cɛjugu caman ko o kun b'u bolo fɛn min ye tenitigiw olu yɛrɛ kɔni ka fini ye ko o dɔ sɔrɔla u bolo ale ni fɛn min ye moto fasade ye ko o fɛnɛ dɔ sɔrɔla u bolo ni maa kofɔta ninnu fanga tigilamɔgɔw u b'o olu ka bolo kan nin wagati in na ka sabu kɛ sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen no olu la. An bɛ taa Kaye marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko tiga ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigilen no olu fɛ yen ko tiga bɔrɔ 100 kilo ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ feere olu fɛ yen waati dɔ la 16,000 ko o yɛrɛ kɔni tun tɛ kalo 2 bɔ kosɛbɛ ko nka ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o jigila kosɛbɛ ko k'o bila ko fɔ 12,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no feere ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin feerefɛn sɔngɔ jiginni ko olu yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la ko ka sabu kɛ ko nin wagati in na ko ɲɔdalen kuraw ko olu yɛrɛ kɔni bɔlen no kosɛbɛ. An bɛ taa Kulukoro protection civile olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fɛsɛfɛsɛliba kɛ funu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maa 136 ko o yɛrɛ kɔni to la ɲinɛ san kɔnɔna na siraba kasara min ni olu kɛla u fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ maa 1,067 ko o yɛrɛ kɔni jogila siraba kasara la ɲinɛ san o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ko ni o yɛrɛ kɔni siraba kasara ɲangata ko o yɛrɛ kɔni dɔgɔla kosɛbɛ ko ka tɛmɛ san 2022 o yɛrɛ kɔni ta kan ko o yɛrɛ kɔni siraba kasara ko o yɛrɛ kɔni ɲangata ko o bonyana kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ maa 175 ɲɔgɔn kɔ ko o de tola siraba kasara la san 2022 kɔnɔna na ko maa 1,091 ko o de jogila salon ale siraba kasara kɔnɔna na halisa ala ka an kisi ka an tanga. Ka daminɛ Asɔngo la Segu Sikaso fɔ ka taa se Mayina a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko poulet de chair ni an bɛ ale wele ko tubabu sɛ ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin 31 ɲɛkɔrɔla in o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛlen don kamanaganba ye dugudenw ma ka sabu kɛ 31 ale yɛrɛ kɔni sela ka ban dugudenw olu yɛrɛ kɔni bala ka kule k'u yɛrɛ kɔni t'a dɔn u bɛna kɛ cogoya min na. An bɛ taa Kita Kolibugu a yirala k'a fɔ ko sifinaka denmisɛn dɔ ko ale yɛrɛ kɔni su ko o ye la réfrigérateur kɔnɔna na ni an bɛ ale wele ko frigo ni a yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan o Kita Kolibugu kelen o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cɛlaka dɔ tun bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Burulayi ni ale yɛrɛ kɔni bɔla ka maa 5 ɲɔgɔn kɔ ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ so kelen kɔnɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔ bɔnɔni na a yirala k'a fɔ ko nin dusumakasiko in ko o kelen fɛnɛ kɛla nin Kati Kolibugu kelen o kɔnɔna na ko sifinaka denmisɛn dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si ni o bɛ taa san 10 ɲɔgɔn kɔ la ko musolaka dɔ ale talen a ka frigo o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ale tɔla sifinaka denmisɛnnin ko o yɛrɛ kɔni su sɔrɔ a kɔnɔ ko musolaka in ale yɛrɛ kɔni ma ko bila daga yirinda la ko ale yɛrɛ kɔni girinna ka i kunsi fanga tigilamɔgɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛna ka na ko in ale yɛrɛ kɔni lajɛ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni natɔla olu ni kɛnɛya tigilamɔgɔw dɔw olu nana olu fɛ ka na a lajɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to ni sifinaka denmisɛnnin o yɛrɛ kɔni sala frigo kɔnɔ an bɛ ala deli badanɛma ala k'a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Sɛnɛgali fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Usumani Sonko a yirala k'a fɔ o yɛrɛ ka maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafonidilaw ka olu ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunu arabadon desanburu kalo tile 27 san 2023 kɔnɔna na libraire Armatan VDN o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛw o yɛrɛ kɔni kɛla kunnafonidilaw olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u tilala ka rendez-vous dɔw ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan u tilala tuguni k'u ka ɲɔgɔn ye dɔ o yɛrɛ kɔni sigi sen kan min kan ka kɛ sibiridon desanburu kalo tile 30 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 15 waati u ka terrain min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko ACAP o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi min kan o de ye a yɛrɛ ka sigili o ɲɛnajɛ ye.
ni ne kun be dansigi kɛ bi kunnafoni na maa minnu olu ka foli b'an bolo o de ye Amidu Gindo ye. Amidu Gindo ale daga yɔrɔ o bɛnnen no Côte d'Ivoire sugu belebeleba o kɔnɔna ma. Ale ka baara o bɛnnen no tigɛdigɛ cɛɲumanw o feereli ma Côte d'Ivoire sugu kɔnɔ. Ale ka tigɛdigɛ bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Hali ni e maa min ma kɔ Côte d'Ivoire kɔ kana na i bɛ se ka Amidu Gindo ale ka tigɛdigɛ sɔrɔ. An bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la ka ne a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka sugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la ko alisa ala ka suguja ala ka kanu to. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli di maa min ma o de ye Musa Jara yan nɔ fɔ Sénégal ka Musa Jara ka ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko u bɛɛ lajɛlen fo Musa Jara ale tɔgɔ la Sénégalikaw olu fɛ yen nɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa ma i bɛ fɛ i ka foli ka kɛ i n'a fɔ nin maa ninnu ta ɲɔgɔn n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtɔ olu ka lakodɔn i b'an wele numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.